Ah, kɔrɔ cɛ cuna n ka bi dɛ I kun ka to yen dɔrɔn ne yɛrɛ kun bɛ t'i sɛgɛrɛ n dɔgɔ e kɔni b'a dɔn sengelen tɛ sira bɔ sa wagati bɛɛ e bɛ taa bɔ ne ye bon nin fana tɛ bɔ baara la wagati ni min kɔnɔna na n bɛ n sen bɔ n kɔnɔ kɔrɔ n bɛ wuli n bɛ n senna yala dugu kɔnɔ bon n tor'o de la n ko fɔ n ka na bɔ ye parce que n hakili jiginn'i la. Ok kɔrɔ i b'a dɔn walayi e kana bɔ ne ye a bɛ ka c'est-à-dire ne bɛ maloya de quoi walayi ayi o kɔni ne o tɛ ye maloya kɔrɔ de kuma ne de kan ka taa bɔ ye e man kana bɔ ne ye a bɛ ne la maloya quoi i ma tɛ baara yɔrɔ bɛ di ouais n bɛ ka n débrouiller hein n bɛ ka n débrouiller yɛrɛ de ala barika la sɔrɔ dɔɔni bɛ ka sɔrɔ cɛ n ye fɛn dɔ jateminɛ cɛ timinan t'i kɔrɔ dɛ o tuma tɛ sɔngɔ ko de don wa wali a bɛ cogo di kɔrɔ ne tɛsigi in dabila o bɛɛ ne dɔn ni tɛsigi in de n'i nana tɛsigi yan sa u bɛna fɔ ko n tɛ baara la donc n bɛ yan kɛ n ka lafiya kɛyɔrɔ dɔrɔn de n'o don o ka fisa a la kuma dɔw la mais baara don a bɛ ka avancer sisan a bɛ ka avancer n bɛ ka mini mun sɔrɔ n bɛ ka se ka n yɛrɛ ta o la ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw ta c'est bien et puis ni n ka ze n'a ka ko ye vraiment n bɛ fɛ ka ko in kɛ sɛbɛ ye parce que n bɛ ka n ka mɔgɔw bila u ka taa woro ko ni fɛn ko ninnu minnu b'a la donc u ka se ka furusira taama dɔɔni cɛ n dɔgɔ i avancer o la dɛ i ye pajan ta n sen dɛ wallahi non tiɲɛna nin diyara n ye n'a bɛɛ lajɛlen awɔ i nɔ nin diyara n ye yɛrɛ mais yɛrɛ grâce à toi wallahi parce que i kɛra sababu ye ka ɲɛ yɛlɛn quoi donc o dɔrɔn bɛ n bɔ mais dɔ wɛrɛ tɛ o n'i y'a ye mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bila i la dɔ wɛrɛ tɛ nin de ye an tubabuw yɛrɛ cɛ différence ye tubabuw ye san joli kɛ ka farafin tɔrɔ mais farafin bɛ ka ɲina ko o tɔɔrɔ o fana y'a ma hɛrɛ wɛrɛ de ye sisan an kan ka ɲina olu ko bɛɛ lajɛlen de kɔ an bɛɛ kelen kelen kan ka wuli de ka ko k'an yɛrɛ ye min bɛ se ka dimi bɔ an bɛɛ lajɛlen na nimisi wasa b'o de la bonya b'o de kɔnɔna na karama b'o de kɔnɔna na o de la wagati bɛɛ ne tun bɛ tɛmɛ i la yan nɔ ne tun bɛ sigilen tedagani kunna ne tun bɛ la encourager ka wuli i ka baara kɛ mankan minnu tun bɛ ci la o mankan ninnu bɛɛ de nana laban ka k'i ma hɛrɛ ye ou bien sinon hali fini min filɛ nin ye ne la tantɔ n'i y'a ye nin fini nin ka di ne ye mɔgɔ caman kuma caman fɔ ne ɲɛna kan mɛ o bɛɛ la a ka di ne ye k'a don parce que nin b'an yira an yɛrɛ de la nin y'an yɛrɛ ka fɛnw de ye nin ye ne yɛrɛ ka fɛn dilantaw ye o bɛɛ kama ne b'a don walasa mɔgɔw ka se k'a lakodɔn wa hali ɲɛ bɛ dessin minnu na nin na tan dessin gansanw tɛ ko fɛn don ko fɛn min cɛ ka ɲi nin bɛɛ n'a kumakan don tel que i ɲɛ bɛ nin pɔyin minnu na nin bɛ mankan de kofɔ mankan ye jumɛn ye n'u b'o wele ko biriwi bon nin filɛ nin bɛ basigi de kofɔ n'o ye stabilité ye bon mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ basigi bɛ yen nɔ est ce que a faamuya bon o mankan min cira i la o de kɛlen filɛ nin ye ka na e ma ni basigi wɛrɛ ye e ka ɲɛnamaya kɔnɔna na kɔrɔ i b'a dɔn i ka nin kuma ye ne ye nin faamuya yɛrɛ i b'a dɔn maaw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ fɛnɛ kɔ il faut que nin kɛra n na an ka ɲinɛ o kɔ bon n bɛna kɛ cogo di c'est-à-dire n bɛna taa ɲɛ cogo di an kan k'o de ɲɛɲini sisan bi farafin kan ka mun kɛ mun kɛra n na an kan k'o de to yen e yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la tubabuw ye ko caman k'an na fɔlɔ jɔnya b'o la ko caman wɛrɛw b'o la mais o n'an y'an ta o fɛ k'u ye mun k'an na k'an m'an ta o fɛ a laban an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ dɛ i ka kuma ye ne sɔn hakili la dɛ kɔrɔ mais segin tɛna k'o kow kan bilen voilà min kɛra an na ka tɛmɛ yen segin foyi tɛna na k'o kan bilen an b'an ka ɲɛtaga de ɲini ɲɛtaga in bɛ mun de kɔnɔna na an ka wuli k'an jɔ ka se ka baara ɲuman kɛ walasa sini mɔgɔ bɛ se k'a ɲɛ jɔ an na ka se k'a fɔ k'u b'an fana ladege an ka taabolow la i y'a ye o cɛsiri ninnu de y'an ka baara ye an kan k'an jija o de la kosɛbɛ kosɛbɛ surtout e yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan yɛlɛma caman don n'i fana ka ko la ou bien yɛlɛma caman yɛrɛ de don e yɛrɛ m'a jateminɛ fɔlɔ e tun bɛ sigi yan nɔ mɔgɔ caman b'i tɔɔrɔ hali tedagani i tun bɛ jiw bɛɛ kɛ barada kɔnɔ ka sigi tasuma kan yan nɔ o wagatiw tɛmɛna est ce que e bɛna don o la bilen i ka kuma latigɛ tɛ n'a fɔra ko ne tun ye n ta mɔgɔw fɛ u bɛ kumakan minnu fɔ ne ma ni ne tun ye n ta o fɛ est ce que ne filɛ nin cogo min na an bɛ don min na ko bi ne tun bɛ kɛ nin ye voilà donc mun kɛra ne la ne b'o to yen n kan ka kɛ mun ye n b'o de ɲɛɲini mais i fana ye mɔgɔ ye i fana ka faamuyali ka bon parce que i bɛ mɔgɔ lamɛn denmisɛnnin mana kɛ k'i bɛ mɔgɔ lamɛn o fana ka ɲi quoi mais kana lajɛ ko ne bɛ nin fini nin don o t'a yira ko wa ko veste man di ne o veste ka di ne o mais veste ye mɔgɔ wɛrɛw ka tabiya de ye o bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka labɛn de kofɔ
ne bɛ nin fini nin don dɔ wɛrɛ tɔ nin fana b'a ne ka farafinya tabiya de yira ani ne ka danbe ye fɛn min ye o finiw de ye ne bɛ nin don o de kama walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a ye ka k'a fɛ. Ja fini nin donko de nin yan i b'a dɔn n'i tun ye ne ɲininka ne bolo u bɛ mɔgɔ e yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ne b'a ye mɔgɔ caman na u bɛ ne bolo u b'a dun ten ne quoi ja donkun de b'a la kɔrɔ mais nin kɔfɛ i yɛrɛ n'i sera k'a lajɛ ka na bon n yɛrɛ bɛna dɔ san i fɛ sa. N'o don dɔgɔ o man gɛlɛn komi tile filanin na n yɛrɛ bɛ ka na dilanni kuraw daminɛ la a bɛ se ka kɛ i ta b'o la. Kɔrɔ bɛ sɔn ka diya n toro yɔrɔ o bɛ sɔn ka diya n yɛrɛ de n'Ala sɔnna ma. Sinon madamu ni denmisɛnninw basi foyi t'o la walayi. Tonton ne yɛrɛ kun mago bɛ yen nɔ. Kuruma. Awɔ. An ma se ka mɛn. Ala b'a kɛra kayira de. An tɛ ko ma nɔgɔn. Tonton ne kuma min tɛmɛnen ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o don tiɲɛ na ne jo t'a la. Ne kun man kan tɛ ka sɔn abada ne kun man kan ka yɛlɛ étage sanfɛ. Fili ye ne sɔrɔ n'i deli i bɛ yafa n ma Ala n'a kira kama n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni. Ok e k'a fɔ n y'a mɛn kan an y'a to o ma parce que man k'ale ko denniso ye burula ale kɔnɔ a ma wuli a la ne yɛlɛ hɛrɛ le fɛ et puis tun b'a fɛ k'a yira ka na k'a fɔ ko ne ni i fa ma ça fait kan tɛ badema de quoi ne don n'ale bɛɛ na kelen fa tɛ in de Ala ka sigi latigɛ ne ma laginɛ de Ala ka sigi latigɛ ale ma yan a bɛ bɔ n fɛ yan a bɛ bɔ yan ka taa laginɛ sigiri waati bɛɛ ani bamuso yɛrɛ taara ye plusieurs fois donc n'a fɔra ka fɔ kelen nana ko dɔ kɛ n bɛ an ba ma fila deni hakili de bɛ hakili janya quoi bɛ min ala janya ba donc et puis fana y'a lɔn fana ka fɔ ko ne yɛrɛ hɛrɛ le fɛ sisebakɔrɔ tɛ fɛn jugu fɛrɛ fɛrɛ fɛ ka bila den kɔrɔ O ye tiɲɛ. ne la ɲa ale fɛ n tɛ la tiɲɛ fɛ dɛ fɛrɛ ye sinon e ka kamere mana ko kamere ka ɲi alors n y'a ka ɲi a dasiniya la silamɛ le elle a famille fana famille Konate o famille Konate famille ɲɛnaba ba bɛɛ ye silamɛ n'est-ce pas mais mɛ yen tora la ko dɔ sinɛ a ko sinɛ ko je me débrouille an ba je me débrouille dɔ maintenant o de kan kamana ban pipipi n'a fɔra ele fa kɛ i ba furu je me débrouille ka so in jɔ yan je me débrouille a tun b'a débrouiller la ka taa an fɛ Laginɛ ye ne bɛ n débrouiller ka na ale fɛ yan e sɔrɔ ne je me débrouille kɔnɔ k'i lamɔ je me débrouille kɔnɔ kile ta fana kɔ kile di cɛ ma je me débrouille donc n'a tɛmɛna o la ne fana bɛ n débrouiller kile balo i ni cɛ balo donc o le kamana gan o de kosɔn cɛ la ko vraiment n y'a fɛ an ye di o ma je me débrouille kɔni an ye particulièrement fana de E b'a la ko Aba min fɔ nin Aba ye mɔgɔ ɲɛnama de k'a d'a kan ne ni cɛ caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ wariw di yan ni n ka ko tɛ sa foyi foyi mais wagati nana kɛ ne nana dɔn k'a fɔ ni ne m'a ɲini ka ninnu dɔn ne laban bɛ n bolo su n yɛrɛ ɲɛna o wagati kɔnɔna la cɛ tɛ cɛ ninnu si la ne ye mun ye kuma tun tɛ ne Aba mun cɛ n'a yeli tun bɛ n tɔɔrɔ Aba de donna ne jigi kɔrɔ k'a fɔ a nɔgɔyara o a gɛlɛyara o ale kɔni bɛ ne fɛ depuis n tɛ kuma fo nana kuma ka na b'o la ne bangebagaw ka na tanya depuis olu tanyara don na fo bi Aba de bɛ jigiya ne ka jigiya fɛn fosi ma dɔgɔya Aba bolo wa a bɛ b'a fɔ bamananw bɛ bamanankan dɔ fɔ ka bamananzana na ko hadamaden sogo de don k'i tɔnɔ de bɛ don cɛ ne ye ɲumanya min kɛ ne ye ne bɛ fɛ k'o wale ɲuman dɔn sara de kɛ k'an furu a ma k'a kɛ n cɛ ye ni ne furula a ma ni Ala ko k'an bɛ kɛ mun ye an bɛ k'o de n'an kana ka bu de dun an bɛ bu dun jɔ masila ni wura wele la bu bɛɛ bu dɔ ye n'i y'a damu wala a bɛ jɛ i kan na e t'i yɛrɛ ye la faama muso y'i di président muso yɛrɛ y'i di walayi ni se ne kun tɛ fide président ma a b'i furu f'i yɔrɔ wele ɲa ye bu bɛɛ i t'i hakilila munumunu yɛrɛ ma fɛnɛ i komi i yɛrɛ y'a fɔ kuma dɔ sisan ko cɛ caman bɛ n nɔfɛ ko dɔlu tun bɛ o de d'i ma tabarikala ye min kɛla na wolo di ne choix kɛ olu ni ɲɔgɔn tɛ ba ne bɛ choix kɛ olu ni ɲɔgɔn tɛ e m'a faamu olu si tɛ mɔgɔ ɲanama ye
e tɛ fɛn kalama olu la ne de b'u dɔn ne yɛrɛ n'u ye jɛ kɛ mun ye mun ye ani mun tɛ mun ye ne de b'u dɔn ninnu si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e bɔra Laginɛ sisan nɔ ka na ne de n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn ni ne ye fɛn o fɛn fɔ olu ka ko la o ye tan de dɔrɔn mɛ t'o jɛ Poupée ma sɔsɔlikɛla kuma o ma mais Kamalen nan de ko je me débrouille et puis y'a lɔn k'a lɔn ko mɔbakɔrɔ le ka fɛn fɛn jɛnini lɔ an ni bɛnbakɛ tun ye lɔnnakɛba le lɔnniba le tɛ ne ye adamaden lɔn tun mɔgɔ sɛbɛ fɛn bɛ kun fɛn tɛ kun n b'a lɔn ni y'a daminɛ i senna samara ma ka yɛlɛ n b'a lɔn tun mɔgɔ sugu ye de yɔrɔ nin y'a ye an ni bɛnbakɛ k'an kalan dɔn nin bɛɛ la an ni sigilen kalon an tɛ mɔgɔ gansan di de yɔrɔ nin y'a ye ɲaamɛ problème fosi sinon surtout yɛrɛ je me débrouille comme o de ma wele ka nin ko bɛɛ tiɲɛ o ka ɲi tɛ sa n'Ala sɔnna ma n bɛ na n'o ye voilà ɲaamɛ merci na ye di n ye choix kɛ n ka choix kɛ n b'i kɛ to n t'a yira ka yɛlɛ n ko i kɛlɛ de ɲaamɛ a di den wolo kan tɔgɔ la i t'a sɔrɔ mobili b'a bolo a bɛ k'olu bɛ k'i ɲɛ ne bɛ na fɔlɔ c'est ça a di ne bolo ma i lɔn i ka bɔ i ka jan i formé ni i y'a bila mɔgɔ kirikira ko je me débrouille walahi je me débrouille tɛra ninnu lɔla ne bolo yan je me débrouille tɛra mobili sanna k'a di ne ma a tɛna lɔn na hiji la ne y'a fɛ ka taa Maka i fa ma taa i ba ma taa ne y'a fɛ ka taa Maka muso cɛ ɲini n bɛ nin na wa hiji je me débrouille n t'o fɛ walahi n terikɛ e dun ye ne wele yiri caman nin cogo la o tuma mun ko bɛ yen cɛ i ka mɔgɔw ka ko tɛ halisa halisa wa i b'o ye ara ni fɛn ye ara ni Poupée ni Fanta u ka o dɔrɔn kɛlɛ ma b'o kalama ayi ne ma bɔ a kalama o tuma mun de kɛra tugun i ma bɔ a kalama a ɲɛna don dɔ la ne jɔlen ne bɛ ka na ka bɔ ci dɔ la don min na i nana ne fɛ yen tantɔ a kɛra o don yɛrɛ de ne bɛ ka na ka bɔ dugu kɔnɔ bon ne ɲɛ b'u la u bɛ ka na u fila bɛ cɛsirilen don quoi bon depuis yen nɔ ne y'a fɔ n kɔnɔ quoi n ko ça va pas ne y'u suit ka taga jɔ bɛ ka taa Poupée ni ne fɛ yen nɔ u tagara ka taa Poupée labɔ ko ne nɔfɛ kuma dama yɛrɛ ka jɛ Poupée la k'o bugɔ o tuma na Poupée yɛrɛ kɔni fɛn m'a sɔrɔ ayi non foyi m'a sɔrɔ ne y'a ladon so kɔnɔ ka da tugu a da la ne kɛlen k'o kɛ o ma bɛn Fanta ni Ara ma tuguni ko ne bɛ ka Poupée défense ta e nana cɛ olu fila bɛ ka jɛ mɔgɔ min na ni ne ma fara o kan k'o ladon so kɔnɔ u kun tɛna ci ka bana ani kɛla gɛrɛsɛgɛla ko ye dɛ ne tuma n'a sɔrɔ sisan tun y'a sɔrɔ i b'a taa sɔrɔ u ye Poupée bana n terikɛ kana yɛrɛ sigi nin ko in na tan dɛ f'i ka solution ɲini nin ko in na ni ko mɛ ɲɛ min ma ni tɔgɔcɛ ka bon wa ni tɔgɔcɛ fanba o ye de ta ye ne yɛrɛ jɔrɔlen tɛ fɛn na ko k'a fɔ ko n tɛna segin ka taa Poupée kama a jɔyɔrɔba de bɛ ne la nka n siran n fanba fɛnɛ bɛ min n bɛ ka siran nin ne tɔgɔ kana tiɲɛ nin ko la sigida la kɔni wa ne tɛ fɛ mɔgɔkɔrɔbaw daga don nin na ni denmisɛnnin kɛlɛ dun juguyara a laban ye mɔgɔkɔrɔbaw de o ye tiɲɛ ye ne ko e n'u ma kuma bon depuis ni ko in kɔfɛ ne ni Fanta ma ɲɔgɔn ye ne ni Poupée ma ɲɔgɔn ye o donna Ara nana yɔrɔ kelen na an sigilen filɛ nin yɔrɔ min na Ara de nana yan ka na manamanakanw fɔ bon ne y'a essayé k'a lafaamuya o bɛɛ la a tɛ ka se ka faamu a y'a ka manamanakanw fɔ ka taa ka ci la e bɛ Ara dɔn a kati ka gɛlɛn a jamalen don wa fɛn min b'a kunna f'a k'o de kɛ sinon a tɛ lafiya nin bɛɛ n'a ta n terikɛ fɔ solution ka sɔrɔ nin ko la dɛ solution min bɛ ne bolo a ka di ne ye an k'a jɛ ka musomaninw bɛɛ wuli ka fara ɲɔgɔn kan ne ni e fila an ka kuma u fɛ i ko mun terikɛ o ye 3e guerre mondiale de daminɛtɔ ye n'o o ko kɛra dɔrɔn 3e guerre mondiale san'a ka s'o ma an ka to tan an kana nin fara ɲɔgɔn kan dɛ n'an ni min ye ɲɔgɔn ye an bɛ kuma u fɛ mais k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lasigi kɛnɛ kelen kan hali n'a bɛ kɛ ne sen tɛ mais ne kɔni ne ɲɛ tɛ solution wɛrɛ la nin kɔ sigi ka fɔ kɔ kɛlɛ mana gɛlɛya cogo cogo sigi ka fɔ de b'a ban i ye mun fɔ o ye tiɲɛ nka ninnu ka kɛlɛ in sigikafɔ tɛ nin ban sigikafɔ de bɛ nin tɔ juguya hali o donna Ara nana ne m'o fɛ yan an ma bɛn kuma la a dimine taara so kuma tɛ kuma la a ma mun fɔ ne ma a taara bon mun b'a kɔnɔ e t'o dɔn ne t'o dɔn o b'o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye mais ne kɔni fɛ
e cɛ de n ka ko fosi ma tɛgɛ kɛ i bɔ i ja kan n terikɛ i ka kuma bɛɛ tiɲɛ nka n'a kɔni dara ne ma an ka to nin ko in baga ka faga hali sisan bari sabula n'an ko an bɛ taa kuma ninnu fɛ tantɔ ko wɛrɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ tuguni an ma sigi ni ko min an ka to tantɔ fɔlɔ o kɔni ne hakilina ye ok problème t'a la i ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye parce que ni mɔgɔ dusu bɔra a la faamuyali ma nɔgɔn